lamini n'a bolomadadugu, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bubakari Sidiki, an sigira. Bubakari Sidiki, k'a dɔn laadala jɛmu anw fɛ yan, sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ, an k'a ma ko kunnafoni gafe. Gafe, Bubakari Sidiki, n'o fɔra ka ban, sɛbɛnnikɛlaw ka magwan ani dabaji karamɔgɔw ka magwan, Bubakari, u b'a ɲɛgɛ tubabukan na. N'o kɛra, a fɔra ko anw k'a bamayɛlɛma bamanankan na. Bubakari, ka baara in di kɛ fo maa damadɔ ka fara ɲɔgɔn kan, sabula an bɛ se fo maa naani ma. Min ye fiɲɛ tulukala ye k'an kuma k'a bɔ, bɛɛ k'an sɔrɔ, o danganiya a n'o dalu bɛ Mamutu Surunin bolo sɔgɔmada in na. Min ye jaw ye, n'an tilala k'o ta k'o yɛrɛkɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'an kumatɔ ye, o danganiya o bɛ Sylvie Vartan bolo. Bubakari, sɛbɛnfura b'e kɔrɔ, a tonnen don ne yɛrɛ kɔrɔ, an b'a don a camancɛ la ni k'a lama k'a lakali. Bubakari Sidiki, k'a dɔn ni lamɛnbaaw ka yamaruya ye, nka fo minnu jɔlen don an kɔkɔrɔ, an ka se k'olu lakodɔn, Mamutu ka ɲama k'olu ɲɛfɔ an ye. Naam. Ne ko bala cogo bɛ di? Bubakari Sidiki, ne bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvel Horizon, ɲɛdan kura, boliko san 30 ni kɔ. Bubakari, o tɛ bila ko ye. Maa min ye nin sɛbɛn, a tɔgɔ de ko Dɛnba Kɔntɛ. Dɛnba ko. Dɛnba ko a k'i k'a dɔn nanga man di duga jaabi, a bɛ latigɛ bolo, a bɛ da k'a bolo, maa tɛ kɛ ŋana ye gansan. Ras Bath ani muso min n'u k'a ma ko Rose Dunbiya, Bubakari Sidiki, k'a dɔn kununko u ni sariyatigiw ye ɲɔgɔn ye. Sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira hali bi n'a ka bi, min ye Arasa ani Rose Dunbiya, i k'a dɔn u ka ko a ɲɛ ma sɔrɔ ban, sabula jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma CDR, Arasa, i y'a dɔn ale de y'o ɲɛmaa ye. I k'a dɔn a tɔgɔ sɛbɛn yɛrɛ de ye Mohamɛdi Yusufu Bacili. Bɛɛ lajɛlen y'a dɔn kamalenba tɔgɔ min na, o de ye Ras Bath ye, ani madame Sidibe Orokiya Dunbiya, dɔw fana ko ale ma Rose Vichère. Bubakari, u bɛ kaso la dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko u ka kaso la, u ka bɔ kaso la, a dɔn tɛ ban, a don fɔn tɛ ban. Maa si den kelen den ye min bɛ se k'a fɔ nin don in de ye. I k'a dɔn ninnu kɔni, u bɛ lafiya bɔda sɔrɔ ka sababu kɛ mun ye? O damadɔ min kɛra kununko ani min ni min ɲɛfɔra a, Bubakari Sidiki, k'a dɔn gɛlɛya ni gɛlɛya dalen don ɲɔgɔn kan. Min ye kununko ye, i k'a dɔn u kun bɛ yɔrɔ min na, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn chambre d'accusation, ɔ min kɔni ye u nabila, i k'a dɔn maa caman de sigilen kun don k'o kɔnɔ, sabula i b'a ye k'a fɔ ayiwa, min ye cour d'appel de Bamako, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn bolofara don, kiiritigɛla minnu n'u ye ɲɔgɔn ye. Bubakari, k'a dɔn ayiwa, n'i y'a ka soronin donbaa ka kuma ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ma kuma kura fɔ, kɔrɔlen kelen in don, kɔrɔlen min yɛrɛ bɛ fɔ, u dun kiiril'o la fo u kan ka kaso min kɛ, o kaso yɛrɛ kɛra u fɛ fo k'a kunjɛ. Bubakari Sidiki, k'a dɔn kura ma fɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ kɔrɔlen ta. N'i ye jamana sariyabolow ta k'u lajɛ, janko u ko min ma code de procédure pénale, Bubakari, u ye min fɔ, o de ye kuma kura ye. O kuma kura yɛrɛ, o jɔda tɛ yen min y'a ka sɔrɔ nin dɔnbaa ka fɔ ye, sabula chambre criminelle cour d'appel compétente, Bubakari Sidiki, k'a dɔn min y'a fa ye, n'o ye Ali Bacili ye, o y'a jira k'a fɔ min ye sariyabolo kura min n'o fɔra k'u bɛ taa o de la, o tɛ yen bilen. O Bubakari Sidiki, o ko in bɔra yen a mɛnna. O b'a jira k'a fɔ kiiribulon foyi tɛ yen min kan k'o kiiri ka tɛmɛ kɔrɔlen in kan. Ɔ maa min yɛrɛ kɔni b'a kɔ kɔrɔ k'a dɛmɛ, o de ye Kasun ye, Kasun Tapo. O y'a jira k'a fɔ nin ko ninnu jɔ ko a la, sɛbɛn ye baara de ye nin ye. N'o tɛ, ni maa fila u minɛna min na, i k'a dɔn u y'o kiiri kɛ fo ka t'o gun, o kiiri jaabi yɛrɛ kun bɔra. A kun fɔra de ye ko Arasa a bɛ min kɛ kaso la, o kaso yɛrɛ kɛra Arasa fɛ fo k'a ban. Ɔ min ye kiiri kura ye, o fana ma kɛ, sabula n'a maa bɛ kiiri ka da kɛwale dɔ de kan, kɛwale foyi tɛ yen kura la ko min fɔra k'a y'o de kɛ. Kɔrɔlen in de kɔni bɛ yen, ni kɔrɔlen kɔni don, o kuma tɛ yen, sabula o kiiri kɛra k'o ban, o kaso yɛrɛ kɛra. O b'a jira k'a fɔ Arasa kɔni a bilalen de don. Ɔ nka n'i ye nin ko ninnu ta k'a lajɛ, minɛni ju kun ye min ye tubabukan na, simulation d'infraction, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn o kaso kun ye kalo 18 ye, 9 ye ayiwa datugulen ye, 9 n'a y'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ a na minɛ. A dun ye o kaso kɛ k'o ban k'o fori. Bubakari Sidiki, sɛbɛnnikɛla ko nin ko damadɔ minnu filɛ nin ye, soronin donbaa kɔni min ye Kasun Tapo ye, o kɔni y'a jira k'a fɔ jɔnko a la, nin ko in bi maa kamana gan. Arasa kun kan ka bila ka bɔ kaso la a mɛnna, nka hali bi a minɛnen bɛ. O kɔni ye setigiya de ye, i k'a dɔn se bɛ sariyatigiw ye. N'o tɛ, min ye wulikajɔw ni jɔyɔrɔw ye ani min ni min fɔra sariya bolo kan, Bubakari Sidiki, k'a dɔn n'i ye kaso kɛ, ɔ n'i kiirila. Kaso in bannen kɔni kɔ, o kɔrɔ de ye k'i bilala, ayiwa, lafiyabɔda bɛ d'i ma. Ni dɔwɛrɛ tɛ yen, n'a sɔrɔla minɛkun wɛrɛ t'i la, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn ni kaso datuguli man kan. Sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira sa ko in kɔni bɛ nin cogo in na. Ɔ, sariyatigiw mana bila danga min na, a tɛ se ka bɔ yen. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ, ɲɛdankura. Karamɔgɔ dɔw Tunkara, Nouvel Horizon bɛ u fo. N tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn min k'a ma ko Zenith Bale. Zenith Bale, Sɛkina Kulubali, nin y'a ka fasiri ye. Sɛkina ko mun? Sɛkina ko min ye wuli ka jɔ ani labɛn sugu bɛɛ lajɛlen n'u fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ waasa min AES o jamanakuntigiw ye, jamana saba, Mali, Burkina Faso fo ka taa se Niger jamana ma, o ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw ka faaba kɔnɔna na yan nin décembre kalo tile 22 fo ka taa se a 23 ma san 2025. N'i ye ko in ta k'a lajɛ, a kɔni kɛn bɛ sabu ye sa ko ɲɛnabɔli jɛkulu min n'o sigi bɛ nin ko kama, n'an ko a ma ko commission nationale, a fɔ comité national malien chargé de l'organisation, n'i y'a ko ta k'a lajɛ, olu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ nin ko in bɛ se ka don hɛrɛ la cogo min na, ka bɔ hɛrɛ la ten. Bawo min ye nin dunan belebele ninnu ye, u ka na an ka faaba kɔnɔ, u natɔ fɛn kana u sɔrɔ. U bɛna tile damadɔ min fana kɛ, u ka segin ka taa u bɔyɔrɔw la k'a sɔrɔ fɛn ma u ninkun sɔrɔ. N'i ye ko in ta k'a lajɛ, maa bɛ se k'a fɔ sira min n'o bɛ bɔ monument de l'indépendance la ka na fo k'i kun da masakɛ yɛrɛ dagayɔrɔ kan, n'o ye Kuluba palais ye, i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ yen ni nɔgɔ misigɛrɛ jarati tun bɛ yen o siradawolo ninnu na, nin bɛɛ lajɛlen fɔra an bɛ ka jɛ bi. Wa min ye finitigilakaw ye, olu kɔni jɔjɔn bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Fasirikɛba n'o de ye Sɛkina Kulubali ye, Zenith Bale kɔnɔna na, a y'a jira k'a fɔ min ye nin dunanba ninnu ye, u ka nali a kɔni a bɛna kɛ ka kɔn lajɛrɛ dɔw fana de ɲɛbila baaraw ɲɛ, bawo dɔw de ye min ye haut fonctionnaire et ministre des affaires étrangères ye, olu y'u ka laadala ɲɔgɔn ye dɔ kɛ o yanni nin ɲɛma n'o ye jamanakuntigi saba in ye, yanni olu ka n'o sigi kɛnɛ kan nin kalo tile 22 k'a dugu jɛ 23 la. Ka kɔn o fana ɲɛ, i b'a ye k'a fɔ hakilijakabɔ bɛna kɛ fana ka ɲɛsin hakilina dɔw ma, n'o dɔ bɛ tali kɛ nin jamana saba a kiiriko, kiiriw bɛ se ka kɛ damakɛɲɛ cogo min na, kiiriw bɛɛ lajɛlen kuntilenna n'u kuntilennafan bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye. Wa n'i ye jamana saba in taabolo fana ta k'a lajɛ, anw ka jamana saba a kunkanko kibaruya bɛ taa fɔ yɔrɔ min na, n'an ko a ma ko diplomatie, diɲɛ seleke naani kɔnɔna na, o fana ka kɛ kelen ye. N'o fana bɔla yen, i b'a ye fana k'a fɔ i b'a ye jɛkulu belebele dɔ sigila sen kan min ye sɔrɔdasilaka 5000 ye, olu kɔni de kɔni farala ɲɔgɔn kan jamana saba in fɛ. O fana nin sigi in sen fɛ, hakilinaw bɛna feere ka ɲɛsin o kɔrɔfɔw fana ma. Nafolo min kan ka don a ko da fɛ, hali n'a sɔrɔla nafolo bɛ jamana saba bolokɔrɔ, nka a kan ka boloda cogo minnu na waasa a bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ jamana saba ka wasa ye, da bɛna se nin bɛɛ lajɛlen ma. Ne AES ta k'a lajɛ, Alliance des États du Sahel, i b'a ye k'a fɔ min ye général d'armée Assimi Goïta ye, i y'a dɔn ale kɔni san kelen sumana ka d'a ma kabi juillet kalo tɛmɛlen. N'i y'a ta k'a lajɛ, ale kɔni b'o san kelen kɛ confédération ɲɛmaaya la. N'a ka san kelen dafala bɛɛ, i b'a ye k'a fɔ ni jamana fila tɔ a bɛ sugandi, a bɛ lajɛ tugun, maa min bɛ yen n'o n'a ka kan, a bɛ ta ka d'o fana ma. A bɛ munumunu yɛrɛ u saba ni ɲɔgɔn, u mɔgɔ saba de ni ɲɔgɔn cɛ. O n ta don n t'a di, walima n kelen ni ta don, o tɛ nin ye, nin ye bɛɛ jɛ de ye. AES, n'i y'a ta k'a lajɛ, confédération sigi bɛ kun min kan, o de ye jamana saba denw olu bɛ se ka lakana cogo min na, ani min ye dunkafa ye, o ka se ka sabati. Anw yɛrɛ an kumakan ka kɛ kelen ye diɲɛ seleke naani kɔnɔ tɔnbaw ɲɛkɔrɔ, min ye fan wɛrɛw ye, i n'a fɔ jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen, i n'a fɔ CEDEAO n'a ɲɔgɔnkow, an n'olu kan ka kumaɲɔgɔnya boloda cogo minnu na. Nin lajɛrɛ de senfɛ sa, n'o ye décembre kalo tile 22 ka se a 23 ma san 2025 faaba kɔnɔna na yan, nin bɛɛ lajɛlen de bɛna ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye, bɛn bɛ kɛ fɛn min kan, wuli bɛ kɛ o kan. Wa min ye jamana saba in sirako fana ye, hakilijagabɔ bɛna feere ka ɲɛsin o fana ma. Min y'an ka siraba belebelew ye, olu bɛ se ka dilan teliya la cogo min na, o musakaw fana kan ka bɔ fan minnu fɛ, an tɛ taa juru ta maa si fɛ ka juruba kule don an kan na. Wa nafolo bɛɛ lajɛlen na bɔ ni jamana saba kɔnɔna na. Jamana saba in fana a n'a diya ka tɛmɛ hali Dubayi kan. Nin wo saba in fɛn n'an y'a salo ka bɔ Zenith Bale kɔnɔ, Sɛkina Kulubali a ka fasiri don. Karamɔgɔ Daba Tunkara, maa min mana muso sɔrɔ file fiyɛ la, n'i ye maa wɛrɛ da mɔsɔlen ye, i bɛ jɔrɔ. Baba Sidiki, maa min mana kɔɲɔmuso ta, i k'a dɔn duwa don la, n'i y'a n'o y'a a ka minɛnw siri k'a bɛ taa sugu jɔ, i ja bɛ tigɛ. Siga t'a la. Baba Sidiki, n bɛ n bolo bugɔ ka don, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Soir de Bamako, Bamakɔ wula. O don. San 30 ni kɔ, a bɛ ɲɛgɛn. Maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn, a tɔgɔ de ye ko Laya Jara. Laya. A bɛna ta. Essence feerelaw, a y'a cogo dɔn koyi. A kana sɔn hɔrɔnya ka tigɛ ani jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa. Assimi Goïta ye danaya d'a kan k'a wele ka taa tanu Kuluba ni ka bandiri nɔrɔ a disi la. Ayiwa. Nin don waati ye essence ko dɛsɛ a ka jamana minɛ. A ka gɛlɛn. Bubakari Sidiki, sɛbɛnnikɛla ko, a ko yalima pétrole feerelaw, u b'a fɛ ka jamanakuntigi janfa wa? Ɲininkali. Ɲininkali tɔ min bɛɛ. A ko sabula jagokɛla ye jagokɛla de ye. Bubakari Sidiki, i mana diɲɛ fɛn o fɛn fɔ jagokɛla ye, i mana fɛn o fɛn d'a ma, ale bɛ tɔnɔ min sɔrɔ, a ɲɛ b'o yɔrɔ de la. A banna koyi. Yalima essence feerelaw, u torolen don u ka tɔnɔko yɔrɔ de kan wa? Ee. Ɔ ya. Nin t'o waati ye dɛ. Aa, yarɔ a waati tɛ nin ye dɛ. Nin t'o waati ye. Bubakari Sidiki, maa kun di da la dɔgɔkun damadɔ, masakɛ k'u wele fo Kuluba ka taa i k'a dɔn bandiri da u disi la k'u sɛbɛkɔrɔ tanu, i k'a dɔn clairon ani buru ka fiyɛ. Siga. Aa, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn essence ko ka tila ka gɛlɛya o tile 2 kɔfɛ, sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ o man kan. Ayi. Ɔ, nka mɔgɔw ka kuma don. N'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ ani Mali duguba caman bɛ yen, tile 2 in na tajiko in gɛlɛyalen don koyi. Bubakari Sidiki, yalima dabɔnkama don wa, yalima mun de bɛɛ? Ɲininkali gɛlɛn. N'o tɛ, faso kan ka jɛ yɔrɔ o yɔrɔ walasa ninnu ka baara bɛ nɔgɔya, a ko i k'a dɔn kelen don. Asimi Goyita kun tɛ ka da la abada, sabula ninnu bɛ wele a fɛ don min ni ka taa Kuluba, Bubakari Sidiki, a y'a kɛ hakilisigi la, a y'a kɛ basigi la, jamanadenya don. Ninnu ye wulikajɔ min kɛ, nafolo caman tiɲɛna, o tɛ nkalon ye. Min y'u ka citerne caman jenina, nin n'a ta bɛɛ, i k'a dɔn u kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ boloda. Nka jagokɛla, a bɛ tɔnɔ min sɔrɔ, Bubakari Sidiki, a ɲɛ tɛ foyi la dugukolo sanfɛ o kɔ. A ko i k'a dɔn ni kuma in kɔni taara jɔ u la k'a fɔ a bara ka kɛ dabɔnkama de ye, a Bubakari Sidiki, a n'a kɛ u ye jamanakuntigi janfa dɛ. Sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye, awa, jamanaden caman bɛ yen, sotarama bolila dɔ bɛ yen, o ko kɔsa in na, ale yɛrɛ de y'a kɔlɔsi ko min kɔni ye jamanakuntigi, a teliyara kojugu. Maa tɛ, awa, jagokɛla tanu k'a sɔrɔ baara ma ban. Ko tanuni min kɛra, Bubakari Sidiki, ale kɔni fɛ a teliyara, sabula min ye essence ani gasoil sɔrɔli jamana kɔnɔ tile 2 in na, u y'a gɛlɛya fo k'a fɔ k'a to ten. Yalima dabɔnkama de don wa, yalima a dalilu dun ye jumɛn ye? Maa tɛ se ka faamu. Ni citerne don, o caman de donnina ka don ka na taji suru bondow kɔnɔ. Bubakari Sidiki, a ko i k'a dɔn nka min ye jagokɛla ye, maa man kɛ k'u jamana jagokɛla ye, olu de ye sɔrɔ bosobaw ye. Ɔ, fɛn o fɛn bɛ t'u ka tɔnɔ na, Bubakari Sidiki, k'a dɔn u b'o de kɛ. A ko yalima taji kɔni a gɛlɛya bi, yalima dabɔnkama de don wa, tari taji dɛsɛlen don? Sɛbɛnnikɛla ko i mana ta da o da la, i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛya in ye, a n'u bɔra, sabula kabini u kɔni danuna ka bandiri da, ayiwa, disi la. Ayiwa, a n'o don, an tɛ ninnu minɛ fɔlɔ. Ka jumɛn minɛ? Médaille min dila kɛ. I bɛ se ka dɔw ta minɛ, nka maa damadɔ kɔni bɛ yen, maa damadɔ ka médaille, et il le mérite. Nin don nin tɛ, olu cɛsirilen don. Ayiwa. Ɔhɔ, n t'a fɛ ka tɔgɔ de f'i ye. Kana na foyi ɲini, an ka taa. E kɔni bɛ profiter situation na de. Non, non, non. An ka taa. Dɔw bɛ yen, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ. A ka ɲi, an ka taa. Ne bɛ dɔn kojugu. I jɔ ka maa saba fɔ sa. I jɔ sa, i bɛna maa saba min fɔ, o ye Yara Oli. Ko Yara Oli b'o la. Ɔ, ale jumɛn? E b'a fɔ k'i b'u dɔn wa? E b'a fɔ k'i b'u dɔn wa? A fɔ ka na. Ɔ, NDC b'a la. Bon, ne t'ale dɔn. Ɔ, e tɛ se k'o dɔn o. Pedro Bama b'a la. O dɔgɔnin don. Pedro Bama, o cɛsirilen don. Basedu Sila ka jɛkulu, a denw ka jɛkulu. Anw kɔni tɛ, anw de tɔnɔ ɲini o. Yarɔ o ye n yɛrɛ de ye, o b'a Jimini wa Jenimu. A tɔgɔ t'o ye dɛ. A tɔgɔ ye jumɛn ye? Jim. Jim de don. Jim. O ye Basedu Sila denw ye. Olu kɔni tɛ, olu furadama baara ka kɛ jɛlenya la. Cɛnin kelen bɛ yen ko Hamza. Han? Awɔ. Hamza Han. O fana, o ye maa jɛlen ye. Somaya. Somaya. Yata Sayilakaw. Ɔ, olu fana jɛlen don. O ka ca. Nka ko tɔ ninnu kɔni, nin cayala saba ye dɛ. Ɔ wa, n bɛ minnu dɔn, n y'o de f'i ye dɛ. Ninnu kɔni, ils méritent. Bi don o bi tɛ o, Asimi Goyita k'a dɔn ninnu cɛsirilen bɛ essence ko la kabini bi tɛ. Ayiwa. I hakili b'a la, CEDEAO ye gɛlɛya ta k'an sɛgɛrɛ waati min, pétrole, essence bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? Yarawali dɔrɔn tɛ wa? Ayi dɛ, station wɛrɛw tun b'a la. Bon, n bara ka bon, wa kabi o dɔw fɔ bi, n furadama ma jɔ Shell la, ma jɔ Total la. Merci. Awɔ. N bɛ wari don n faso de ɲɔgɔn de kunna. Aa, nka ni i ye a di dɔw ma, i m'i sara na, n b'u jogo f'i ye koyi. Ni mun ye sɛbɛn ye? Nin kun ye sɛbɛn ye n ye min salo ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula. Karamɔgɔ Thomas Sankara, ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn n'u k'a ma ko Nouvel Horizon. Ɲɛdankura. Nouvel Horizon. Awa Seyidu Tarawele, nin y'a ka fasiri ye. Awa ko mun? Gafu ko min ni da donna na sisan, n'o ye taji gɛlɛya ko ye halisa, ko nin tile 3 laban ninnu na, n'i y'a lajɛ an ka sanse feere yɔrɔ, n'o ye station Totalw ye, jɔn ko Ala, aran a b'a la ka ye ko kura. An kun jɔyɔrɔ bɛ fɛn min na, o de ye ko in a kɔni a gɛlɛya kun dugala. Nka bi bi in na, n'i y'a lajɛ tile 3 laban ninnu na, kabi karidon fɔ bi, min ye aranw ye, o kɔni b'a la ka minɛ station kɔnɔna na. Ɲininkali de b'a la ka kɛ ko yalima ko mun de n'an bɛ ni aranjɔ ninnu ye ko kura dɛ? Bawo n'i y'a lajɛ, anw ka jamana ka cakɛda bolofara min bɛ yen, n'o bɛ wele ko DGCC, n'i y'o ka wulikajɔ lajɛ, ale ye laseli kɛ o min ye Direction générale du commerce, de la consommation, de la concurrence ye, an k'a ma DGCC, tarata tɛmɛlen, n'o bɛnna décembre kalo tile 16 ma san 2025, min y'o ka communiqué ye, n'i y'o lajɛ fururu ka taa Awa Seyidu Tarawele juru la, i b'a ye k'a fɔ u kɛn bɛ k'a jira ko bɛɛ lajɛlen, n'o ye malidenw ye, bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi, hakili sigi ko taji k'a bɛ an ka jamana kɔnɔna na, tajiw denw bɛ koyi. Ko nka ko hakilina kura dɔw de taa bɛ ɲɛmaaw fɛ, o de ye citernew mana na, o bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ dɛ, n'o ye bureau de pétrole ye, o kɔni o taabolo n'o ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na, a laban forokoni k'a laban na to a dogisara la. Bawo n'i y'a lajɛ, taji a bɛ don min ye jamana ɲɛmaaw ye ka sanga ni jamanadenw yɛrɛ ka gɛlɛya n'u ka hami ye, u kun kɛn bɛ ka sira dayɛlɛ cogo dɔw la waasa min ye bondo ninnu ye, olu b'u ka sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ, anw ka taji feere yɔrɔ, olu fana ka se k'a sɔrɔ k'a di jamanadenw kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Ko nka ko n'i ye o lajɛ, hakilina dɔw de bɛ yen, olu sira kan ka taama, n'o tɛ jamana fana, hali n'a ma tɔnɔba sɔrɔ, musakanin fitinin minnu bɛ yen ni jamana jɔn bɛ ni o ye, waasa taji a ka se ka kolonkolon ka don an ka jamana fan caman fɛ, o taabolo ninnu k'o lajɛ ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. N'i y'a lajɛ halisa, min ye anw ka minisiri ye, minisiri min n'o ɲɛsin bɛ an ka usine ko ma ani jagoko, n'o ye Musa Alasani Jalo ye, ani nin taji ladonna ninnu u ka jɛkuluba min bɛ yen, a n'olu sɛbɛkɔrɔ kuma na o, n'i y'a lajɛ min ye importateur des produits pétroliers, n'a bɛ wele ko Groupement malien des professionnels du pétrole, an k'a ma ko GMPP, ka taa se Groupement professionnel de pétrolier ma, o ye GPP ye, ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɔni ni jamana minisiriso, olu ye tɛgɛ nɔ bila kɛ, n'o ye Musa Alasani Jalo ka minisiriso ye, waasa jamanadenw ka se ka taji sɔrɔ teliya la, ka caman de ta ka bɔ u ka degun na. O tɛ o sɛbɛn o ta o sɛbɛnfura min n'o a tɛgɛ nɔ bila la, a kun tɛ dɔwɛrɛ ye, ni taji nana bɛɛ maaninfinw ma ko jɔn bɛ taji la ka se hakɛ min ma, min ye sitɛriniw ye, u kana jɔ ka mɛn, u ka se ka sɛbɛnfura kunfɔlɔ ɲɛfɔliw ka kɛ joona, sɛbɛnfura kunfɔlɔw ka di u ma, u ka tɛmɛ ka taa station ninnu na, n'o ye taji feere yɔrɔw ye, waasa maaninfinw ka se k'u ka tajiw sɔrɔ teliya la. Ko nka k'o taabolo min filɛ nin ye, o de kɔni bisibasa tun bɛ ɲini ka don o ko in na, bɛɛ lajɛlen de o b'a fɛ k'a bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛ, k'a bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛnfura ni k'a lajɛya. Lajɛyalen kɔfɛ, min ye yamaruya ye u na di sitɛriniw ma sa, u n'u kolonkolon k'u kun da an ka station kan, n'o ye sanse feere yɔrɔw ye, waasa jamanadenw ka degun camanba ka se ka bɔ a la. Nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ min ye DGCC ye, a bɛ wuli ka jɔ la, min ye ko taji k'a fɔ k'a tɛ faso Maliba kɔnɔ, sitɛriniw bolila ka don a kɛmɛ kɛmɛ sigiyɔrɔ caman, o bɛ jamana faaba kɔnɔ, wa u kun da bɛ yɔrɔ caman fana kan. Sɛbɛnfura ko in dɛ, o de kɛn bɛ gɛlɛya ye, bawo sitɛrini 100 fo 200 ka se 300 ma, n'a fɔra k'olu baara bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ tile 1, tile 2, fo ka se tile 4, k'a tɛ taa wulikajɔ kɔ. O wulikajɔ fana, n'i m'i hakili sigi a fɛ, i laban i na don jamana yɛrɛ wagande gasi la. Nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ, Awa Suwayibu Tarawele a ka fasiri don. Boubacar Sidiki, ni taama ma jɔ bolo fifa, o jɔ man di. Boubacar, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Info Matin, sɔgɔmada la kunnafoni. O don. Abulayi Watara, nin y'a ka fasiri ye. Watara kɛ ko. Boubacar, i k'a dɔn jamana jigi dalen bɛ ŋanaw de kan. N'i ye ŋanaw to a fɔ, maa minnu bɛ kɛ sababu ye ka nafolo don jamana wagande kɔnɔ. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn l'impôt jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. U ko ale de ma DGI, Direction générale des impôts. O don. Maa min welela n'a bɛ san damadɔ bɔ. Ayiwa. Ka kɛ yen ɲɛmaa ye. Suba don. Boubacar Sidiki, a ye ko dɔn. Ayiwa. Maa kalannenba. Wari kɔni bilalen jamana wagande kɔnɔ, i k'a dɔn l'impôt to a la fɔ Amadu Fali Janka. Janka. Boubacar, san min n'a welela, a tɛ ne ka san 1 bɔ de. Awɔ. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn a bolo bɛ fɛn na, a bɛ min ɲɛdɔn. Sabula a nana min daminɛ, wari ka bɔ ayiwa di ma di ma na bolo ni bolo Bubakari Sidiki n'o kɛra i k'a dɔn o ye garantie ba ye a y'o wulikajɔ min daminɛ n'u k'a ma digitalisation Bubakari Sidiki k'a dɔn l'impôt sarali min ye vignette ye timbre fiscaux a ye maa t'o wari di maa ma bilen koyi Bubakari Sidiki i sigilen n'i ye machine dasi a bɛ bɔ ten o y'a sɔrɔ i ye wari bila sɛbɛnnikɛla ko o min kɛra a fɛ o kɛra sababu ɲumanba ye sabula min ye san 2024 sɔrɔ min kan ka kɛ Bubakari Sidiki k'a dɔn kalo 3 kɔnɔ a y'o sɔrɔ ban kalo 1 kɔnɔ sabula min ye 100 o 100 60 i k'a dɔn sina ka sɔrɔ ten yɔrɔnin kelen o b'a jira k'a fɔ dabali min tigɛra a fɛ jɔn ko ala o ɲɛna lɛnpo yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a nimayɔrɔba bɛ yɔrɔ min na Bubakari Sidiki i k'a dɔn ale yɛrɛ kun y'o ɲɛmaa de ye a y'i to yɔrɔ in de la ka na kɛ lɛnpo directeur ba ye sɛbɛnnikɛla ko DG Bubakari Sidiki k'a dɔn grande entreprise a k'i k'a dɔn wari min bɛ sɔrɔ o fanga ka bon o waati kelen gɛlɛya caman ye DG sɔrɔ sabula cakɛdaba minnu bɛ yen n'olu bɛ nafolomugu suuru wagande kɔnɔ olu caman kun ye gɛlɛya sɔrɔ walima dɔw datugura dɔw kun gɛnna o n'a ta bɛɛ Amadu Janka Fall ɲɛwa ni subaaya kɔnɔ a sina ka yɛlɛma kura don ten Bubakari Sidiki k'a dɔn CFA wari miliyari 1000 a na miliyari 1000 ni kɔ Bubakari Sidiki k'a dɔn a sina k'o salo ka n'o da wagande kɔnɔ tata la sɛbɛnnikɛla ko a bɛ wele don min ka kɛ directeur ye jɛrɛjɛkulu min n'o bɛ G5 tɔnba kɔfɔ organisation internationale i n'a fɔ WATAF West African Tax Administration olu ko Mali sera ka nin jɛ in da ka kɛ directeur ye wa Mali ka ko ɲɛna lɛnpo ko la koyi sabula nin bi baara in dɔn fo k'a fɔ k'a to ten a ko k'i bɔ a la DGI miliyari 1370 ni ayiwa 387 Bubakari Sidiki i k'a dɔn a y'o de salo ka n'o da wagande kɔnɔ tandara Bubakari Sidiki a ko i k'a dɔn san 2024 a ye min kɛ a tɛmɛna n'o a tɛmɛn'o kan a ko k'i bɔ yen Bubakari Sidiki k'a dɔn miliyari 300 o sɔrɔla n k'i ɲininka min kɔni ye ayiwa lɛnpo saracogo n'o ye recette électronique ye miliyari 300 Bubakari Sidiki k'a dɔn a y'o salo k'o da a ko yalima qui dit mieux on change pas une équipe qui gagne Bubakari Sidiki a ko i k'a dɔn Amadu Janka Fall sɛbɛnnikɛla ko an bɛ wulikajɔ min na minisiri min n'a bɛ nafolo kunna o kɔni de y'a wɔgɔbɛ ka bɔ wo kɔnɔ ni k'a ta ka na n'a ye sabula o so min ne kun don k'a fɔ jɔnkala Amadu Janka Fall ale de bɛ se ka lɛnpo ta k'a yɛrɛ kɛ waati yɛrɛ kɛra Bubakari Sidiki a nana wulikajɔ boloda a n'a ka danga lɛnpo bolofara fɛn o fɛn bɛ yen a wulila ka taama ka t'i ɲɛ da olu kan an ka kuma da ni da mun b'aw fɛ yan gɛlɛya jumɛn bɛ yan mun ni mun kan ka kɛ jamana ka ci de ye nin ye jamana ko nin ka kɛ Bubakari Sidiki a ko a y'o taama min fana kɛ aa Bubakari Sidiki k'a dɔn o ɲɛna fo k'a fɔ k'a to ten an bɛ don min na ko bi maa bɛ se k'i jigi da i k'a dɔn lɛnpo kan sabula Amadu Janka Fall n'a ka cɛdenw Bubakari Sidiki k'a dɔn jamana yanga ani jamana yelenkura bɔli a ko i k'a dɔn sigi kelen don k'o kɔnɔ wa a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ san yɛrɛ banni Bubakari Sidiki ka da la k'a fɔ min kɔni ye jate jatew ye min ye recette ye Bubakari Sidiki o sɔrɔla fo ka bolofara d'a kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Info Matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ u fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko L'Indépendant L'Indépendant Siyaka Tarawele nin y'a ka fasiri ye ko an ka taa Sabalibugu Sabalibugu min ye yen komisariya ye komisari n'a ka cɛdenw n'o ye Nbarika Kamara ye Nbarika Kamara kunnafoni sanuman sɔrɔlen kɔ a n'a ka cɛdenw fɛ u ye kulu dɔ sigi sen kan n'o ye brigade de recherche BR maaw olu kɔni ladɔnniyana u ladɔnniyalen kɔ Sabalibugu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ sigakun kɛ bɛ min na cɔcɔ dɛ u taar'o tɛgɛ da a kan tɛgɛ dalen kɔ a kan maa min don a si bɛ san 35 la u k'a ma ko Beka Beka fɛn min taara ye a ka so kɔnɔna mɔmɔlen kɔ o de ye kabusi ye n'o ye pistolet automatique ye kɔni o sɔnsɔn bɛ kisɛden na maaw kɔni bɛɛ lajɛlen dabali banna maaw maw na u y'a jira sa k'a fɔ nin maa kofɔlen n'o ye ba polisilakaw ye e kelen tɛ se ka kɛ nin baara kɛbaa ye marifa yɛrɛ de b'e bolo e tɛ finitigi ye u ye ɲininkali busamisɛnnin gan a la a ɲininkalen kɔ i b'a ye k'a fɔ ani min bɛ jɛ ko la n'a n'o bɛ jɛ ka walejugu ninnu bolo da nansarakan fɔlɔ ko complice a y'o cogoya fɔ koyi o taara o fana ka taa o dɛrɛtɛ ŋwɛ min ye gwana kɔnɔna ye o fana u ka so mɔmɔlen kɔ e ko ale kɔni kun kɛlen bɛ ka suman de mara ye n'o de ye cannabis ye joint kɛ cannabis o de yera maa filanan min ni fɔlɔ in y'ale kofɔ ni bi n'a ka bi tɛ ala a ka ɲi kana mankutu ee jeli tun bɛ ni min da a ka ɲi Bɔkari ne tun tɛ fan na o n ko hali leçon ne tun se k'a ta Ni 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 ma bago melenge bago. E wara ee an tɛmɛna sira caman fɛ koyi. I mana ja to i b'a ye melekelen in dɔw da la, a bɛ k'i kɔnɔ ko gbɛsɛ don. Wa a kumaya kojugu. Kuma dɔ la, a kisɛ, n'i m'a kisɛ denw bɔ a la. O de bɛ fa wuli maa na. A sama kojugu, a bɛ se ka mɛn i bolo kɛ ko bula bula bula. E ɲɛ ɲɛ nin dɔn koyi. E cɛnin ye fɛn caman kɛ koyi. E bandi kɔrɔ ye o. Non, maa ye fɛn caman kɛ koyi, nka a k'i kɛ fatɔ ye. E yɔrɔnin kelen. Yɔrɔnin kelen. Anw ye nin dɔn. Ee, a k'i kɛ fatɔ yɔrɔnin kelen, a ma ɲi dɛ. Fɛn ɲuman tɛ. Naam. Min ye gwana maa filanan min tɛgɛ dala o kan, o de ye BKE, o y'ale to a surunya ka kɛ ten. Wa a kɔni ninnu maa fila bɛɛ kɔni, ale min minɛna maa filanan, n'o ye maa fɔlɔ in ka baarakɛɲɔgɔn ye, an ko complice, a si bɛ san 41 na. Min ye joint ye, o birikiden caman de bɔla ale fɛ yen a ka so kɔnɔna na. Wa n'i y'a lajɛ, ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna sa k'o bila sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka bolo kan. Wa o sɔɔni e ko o ni juge tɛna ɲɔgɔn ye wa. Fɛn min mana kɛ kolobo kalabako la, ni taabolo kɛra o ye, sariya fana kan ka fɛn min ta ka ɲɛsin ma jamana kɔnɔ, o n'u bɛɛ lajɛlen, o n'o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen faamu waati ni don natɔw kɔnɔna na. Nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ L'Indépendant kɔnɔ, Siyaka Tarawele a ka fasiri. Boubacar, i y'a dɔn ale bɛ i ka réflexion de sumaya. Ee, halisa wa. Nka n bɛna nin ye sa, n bɛna ka exemple de d'i ma. Juin filɛ nin ye, ale bi, c'est à dire que ale b'i ka réflexion sumaya, c'est à dire ni ko nana tout de suite, tɔ b'a ye yɔrɔ min, c'est à dire 10 minutes après de e b'a ye. Donc e bɛ chance de. Oh, merci, voilà, c'est le mot science. A b'i la science. I bɛ chance de. I bɛ chance de. I bɛ to ka parabole de bɔ ka yaala. Kuma min info ɲini. Kuma min an ti fan na. Don dɔ la sɔgɔmada fɛ vers 10 heures 11 heures. An bolo sunɔgɔ la, an y'an ka thé sigi. Cɛkɔrɔba sigilen don, an ka levier bɛ du kɛnɛ na. An terikɛ dɔ nana ten ko van ko bon, k'ale b'a fɛ ka taa ɲɛgɛn na quoi. Bon, o y'a sɔrɔ a susulen don tɛ. Ne ko a ma, n ko he van, ko cɛ kana dara kasi, kana na dara tiya dɛ. I ɲɛ bɛ bi. A bɛ taa o bɛɛ kɛ poyi cɛkɔrɔba sigilen ɲɛna. I ɲɛ bɛ levier sigi, a ko non, ko sanfɛ don sa. Non, n bɛ taa ɲɛgɛn de la. A bɛ maa nɛ sa de. A ye tasa, ne ye tasalen d'a ma. Bukari ka t'i jɔ ɲɛgɛn da la, le vieux sigilen bɛ, vieux ɲɛ b'a la. A taar'i jɔ ɲɛgɛn, a b'a fɛ ka ɲininkali de kɛ ko yalima maa bɛ ɲɛgɛn na. A ko a y'i jɔ ɲɛgɛn da la, a ni sɔgɔma. Wa ɲɛ b'u la, mɔgɔ sɛbɛya b'u la. Hali n'u ye denyɛrɛnin sigilen, o b'a fɔ. Non, dɔrɔmutɔla maa maa ɲɔgɔnna maa sɛbɛ tɛ yen. Très poli. I ye maaninfin maa sɛbɛba ye yɔrɔ yɔrɔ dɔrɔn, denmisɛnnin ka siran ɲɛ. N'i ye denmisɛnnin, il est tellement poli à l'extrême. Kana ɲininkali kɛ, a bɛ jɔ min. A y'i jɔ ɲɛgɛn da la quoi. A ni sɔgɔma. Fo maa ɲɛji bɛ bɔ. Cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Ne ko bala cogo bɛ di? Boubacar Sidiki, ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don. Awɔ. N bi bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Le Pays, jamana. Nin y'a boli ko siɲɛ 1000 siɲɛ 605. Awɔ. Maa min y'a sɛbɛn, a tɔgɔ de ko Mahamadu Jara. Jarakɛ ko a k'i k'a dɔn an ka taa Yanfolila la. Awɔ. Boubacar Sidiki, sanubɔlaw ani sanu ɲininaw, u bɛ ne ka kɛ ɲɛbaa tiɲɛ ye. Sabu dugukolo ka taa se jibondo minnu bɛ Yanfolila, u kɛlen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen daji. Awɔ. Fɛn o fɛn ni nimafɛn don, nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka to a la. O tɛ bila dagirinda la. Wulikajɔ ka boloda. Awɔ. Boubacar Sidiki, i k'a dɔn min kɔni ye jateminɛ ye, min ye sanu bɔko cɛjugu ye, a ka se ka kɛlɛ kɛlɛ cogo min na. Awɔ. Min b'a to maaninfin i bɛ lafiya cogo min na. Fasiriba ko. A ko di? N'o ye Mahamadu Jara ye. Jara. A ko o de la, minisiriso min n'a bɛ ayiwa lakana ani awa sigida kunna jɛya ni bɛsɛya la, Boubacar Sidiki, i k'a dɔn olu ye yamaruya di. Awɔ. I k'a dɔn babolo min bɛ yen n'u k'a ma sangarani, Boubacar Sidiki, i k'a dɔn u ka wuli k'a munumunu fan o fan n'u y'a sɔrɔ, i k'a dɔn sanu bɔkojugu de minɛnw bɛ yen, ee a ti minɛ bilen dɛ, tasuma de bɛ k'a la k'a bɛɛ lajɛlen jeni walima k'a karikari. Awɔ. Boubacar Sidiki, a ko i k'a dɔn Yanfolila mara la, jango yɔrɔ min n'u k'a ma ko Seri Musa ani sanu, Boubacar Sidiki, yen yɔrɔ in kɔni a cɛjuguyara. Daragi den 24 a mina A bolofara minɛnmisɛnnin fara kunbaba kan, k'a bɛɛ lajɛlen mɛnɛ k'a ta tiɲɛ ni k'a yɛrɛkɛ k'a bila. O ɲɛna. O de bɛ kɛ sababu ye min b'a to i k'a dɔn maa wɛrɛ tɛ galabu sɔrɔ k'a ɲɔgɔnna kɛ. A ko fɔlɔfɔlɔ, u kun bɛ minɛ de ka t'u datugu. Bubakari Sidiki, k'a dɔn wulikajɔ cɛjugu bi kɛ min ye bilali ye, n'a jenina k'a tiɲɛ kun, Bubakari Sidiki, k'a dɔn i tɛna dɔn k'a fɔ i man k'a kɛ. A ko bɛn kɛr'o kan, sɔn kɛr'o ma wulikajɔ la. A ko sariyakisɛ minnu n'olu ye yamaruya di nin ko in kan babolo in sanfɛ, a jɛlen don kosɛbɛ. Bubakari Sidiki, kunnafoni dun fɔra bɛɛ lajɛlen ye, gouvernement yɛrɛ de ye kunnafoni di kɛ. Nin ko in a bɛ ka kɛ dantɛmɛ ye n'u ma wulikajɔ kɛ. Bubakari Sidiki, k'a dɔn babolo in laban, u b'a bɛɛ lajɛlen halaki. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ, min ye ayiwa ɲɛmaa minnu bɛ yen, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn masintigiw, u welela fana ka kangari da u bɛɛ ye, sabula masin ninnu bɛ tiɲɛni de kɛ. N'i ma fɛn fɛn fɔ bɛ yen, jɛgɛ wo, bagan kunbabaw, jiri wo, wa se k'a bɛɛ nin bɛɛ lajɛlen de halaki, sabula produit cɛjugu de b'u bolo. O tuma an bɛ don min na ko bi, min ye daraki 24 ye, Bubakari Sidiki, k'a dɔn u y'olu bɛɛ lajɛlen dakoloji k'a filekolon di Yanfolila a n'a lamini na. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Le Pays kɔnɔ, jamana. Karamɔgɔ Daba Tunkara, Le Pays, an bɛ u fo. Ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ, sɛbɛn min k'a ma ko Le Hogon. Le Hogon, Tijani Bamajo, nin y'a ka fasiri ye. A ko an ka taa Kɛɲɛba dɛ. Kɛɲɛba, n'i y'a ta k'a lajɛ, e ko ɲɛnaminifɛn ani furakisɛ jugu, o bɛ ɲini ka Kɛɲɛba sigibaw bɛɛ lajɛlen gan u kamana na. N'i y'a ta k'a lajɛ, min ye Kɛɲɛba commissariat min bɛ yen, n'o ye polisiso ye, o commissaire ni o kɔni bɛ wuli ka jɔ la, n'o ye commissaire principal Mustafa Kante ye, o n'a ka cɛdenw, u kɔni ye kunnafoni sanuman sɔrɔ ka bɔ maa dɔ yɔrɔ décembre kalo tile 10. A tile 10, i b'a ye k'a fɔ a 11, u ye baara boloda. Baara bolodalen kɔ, min ye sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ye, o dana gosilen kɔ, e ko o ma taa cun AY kan wa? A si bɛ san 17 la, denmisɛnnin fitinin wa. Ka i b'a ye k'a fɔ a bɛ minɛ waati min na, min ye joint ye ka taa se furakisɛw ma, joint an b'a fɔlɔ o la, o birikiden birikiden, n'i ye o lajɛ, min ye o kɔni hakɛ o giriman caman minɛna a bolo. N'i y'o nafolo fana lajɛ, sefa wari miliyɔn 8 n'a kunkan fɛ wa. N'o fana tɛmɛna ka bɔ yen, i b'a ye fana k'a fɔ ɲininkali busamisɛn gɔn ale a la commissaire n'a ka cɛdenw fɛ, n'o ye commissaire principal Mustafa Kante ye. A ye maa wɛrɛ tɔgɔ fɔ, a bɛ i b'a fɔ o de y'a ka patron ye. O AN kɔni, AY minɛlen, AN tɛgɛ taara da o fana kan, o fana o de ye AY o ka patron ye. Ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw juru la, ale fana k'ale tun bɛ fɛn ninnu minɛ, a bɛ fɛn min kɛ, e b'o dɔn wa? O de ye k'a kun t'an bɛ taama na fɔlɔ Dakar jamana kan, n'o ye Senegali faaba ye. Wa maa kofɔlen in kɔni wulikajɔ kɔni kɛla sabu ye tɛgɛ ka da fana kan. Ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni, u bila an bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan, an bɛ don min ko bi. Fasiriba ka fɔlɔ, n'o ye Tijani Bamajo ye le kɔnɔ, walasa waati ni don nataw kɔnɔna na, u k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn ko fɛn ninnu, n'o ye ɲɛnaminifɛn ye, a furakisɛma, sisima ni muguma, a kununda ani minnu bɛ mun ɲɛda la, nin bɛɛ lajɛlen ninnu kɔlen bɛ jamana sariya ba fɛ. Nin ye sɛbɛn ye y'a salo ka bɔ Le Hogon kɔnɔ, Tijani Bamajo a ka fasiri don. Sylvie, Boubacar Sidiki, ne bɛ n bolo bugɔ ka don, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Zénith Bali. Boubacar Sidiki, bi ko m'u bila bɔli la, sabula nin y'a bɔli ko siɲɛ 2290 ani siɲɛ saba ye. Fasiri dabɔ, Boubacar dabɔ, nin y'a ka sɛbɛn ye. Boubacar Sidiki, k'a dɔn gɔngɔrɔngeru bɛ datu nege bɔ basa la. Siga t'o la. A nin faali kule min daminɛ nin filɛ ka ɲɛsin misitigiw ma ani bagangɛnnaw, Boubacar Sidiki, k'a dɔn nin ye gɛlɛyaba de ye. O de la, min ye jamana a baganmarasoba min bɛ yen, Boubacar Sidiki, k'a dɔn olu kumana, sabula u kamana ganna, baganko a gɛlɛyara. Boubacar Sidiki, k'a dɔn n'i ye bagan marala ye, i k'i sigi ni gɛlɛya ye, sabula kɔsa in na o de yelen don wa. Min ye i ka misigɛnna ye, ni Ala ma jankɛ, u b'a ni kɔnɔ karaba. Ni Ala ma jankɛ, i ka sinsan, u b'a fara ni ka sinsan k'a lakoban. Sɛbɛnnikɛla ko kɔlɔsiliw de y'a jira. E ka nin ko ninnu da k'a lajɛ ɲɔgɔn dafɛ bani. Boubacar Sidiki, a ko i k'a dɔn ko min ni ko min kɛra coopérative bagan maralaw, ayiwa minnu bɛ garabaliba la Ɲamana, n'u ka jɛkulu tɔgɔ ye Bɛnkadi, u ko olu yɛrɛ de kamana ganna kɔsa in na fo k'a fɔ k'a to ten. Maafala jɛkulu min wulilen bɛ wa, u ka sonyɛni yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ baganko de ma. Nowanburukalo tile 2, min ye san 2024, Salankɔrɔba, Boubacar Sidiki, a k'i k'a dɔn binkanni wale dɔw kɛra yen min bi maaninfin ga i kamana na. Misi saba, misimuso saba, métisse, a wari ka ca koyi. Boubacar Sidiki, k'a dɔn sina ka t'o den sama ka bɔ Dalu Daramera ka ayiwa wɛrɛ la Bubakari Sidiki i k'a dɔn ka taa ka misidenninw don. Sɛbɛnnikɛla ko ɲinɛ ma kɛ fana o don kelen, i k'a dɔn min ye saga ye, o den 11, u taara n'o fana ye. Juin kalo tile 26 2025, maafaala binkannikɛla ninnu n'u ka ko ɲɛsinnen don baganko ma, u y'u ɲɛsin min ye Bubakari Sall, i k'a dɔn u ka wɛrɛ ma, o filɛ nin ye Sabalibugu kuranin na, Bubakari Sidiki, komini duurunan na Bamakɔ yan. I k'a dɔn min ye jetura 16 ye, u y'o fara ka bɔ sinzan la. O ma ɲɛ. Min ye sɛtanburukalo tile 16 ye, Senu, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn u ye kunda yen kan, min ye misi ye 29, wɛrɛ ma ci wa, o kun ye Dawuda Saliya Ture ta ye. Bubakari Sidiki, u y'o bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a ye. I k'a dɔn wa min ye awa misigɛnna ye, i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a bɛ n'a fɔ o misigɛnna o ni kun bɛ nin na han. O k'i bɔ yen. A bɛ fɛn dɔ kalama. Ɔhɔn, novembre kalo, novembre kalo san 2025, novembre kalo tile fɔlɔ 2025, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn ayiwa min ye Manankɔrɔnin ye, o filɛ nin ye Muntugula, min ye nin baganzonw ye, u taar'u kun da Asana Bari, i k'a dɔn u ka wɛrɛ kan, Bubakari Sidiki, misi 21, a bɛɛ ye dagɛlɛ de, métissw don. Bubakari Sidiki, u taara n'o ye. Awa misigɛnna fila minnu bɛ misi ninnu kɔlɔsi, u y'olu bɛɛ lajɛlen fa ni ka taa ni misiw ye. A k'u ma da o fana ma koyi. Bubakari Sidiki, nowanburukalo tile 28, min ye Tangala ye, n'o o filɛ nin ye Mutugula mara la, min ye awa misigɛnna Daramani Bari, u taara siri kɔlɛ kɔlɛ kɔlɛ. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn misi 25, saga 6, u taara n'o ye. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra san kelen kɔnɔ. O tuma mun de kɛra? Bubakari Sidiki, a ko kɔsa in na, i k'a dɔn nin bagan sunya ko in, min ye awa sow ɲɛmaki ka k'a kan, u kamana ganna. A ko k'i bɔ yen, min ye ayiwa ɲɛgɛnɛ ɲɛgɛn tɔmɔ koba wodugu zantigila, kuma t'o la. O min ni min kɛra n'u k'u b'u da don o la, tile bɛ gwan na yan. O tuma olu baganmaralaw, u ye kulekan bɔ fan bɛɛ lajɛlen na, wulikajɔ ka bolo da joona. Bubakari Sidiki, nin bagan sunyako min daminɛnen filɛ, ni faamaw ma wulikajɔ kɛ k'u cɛsiri, a baganmara laban a nege na bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na. Maa o maa n'o ye bagantigi ye, o jɔrɔlen bɛ, Bubakari Sidiki, sabula u bɛ taa bin kan wa a n'a faali. I ka misi dakabana, misi dakabanaw fɛlɛw, u bɛ se k'a salo ka bɔ a minɛn na. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Zenith Balé kɔnɔ a ka bi bɔli la. Zenith Balé, o bɛ dansigi an ka bi don kibaru la. Bubakari Sidiki, an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔn ni kɔ ye. Kurapele n'a jɛɲɔgɔn farikoloɲɛnajɛ kɛnɛ, olu bɛ sigi o kan. Ni to dunna su in na, i kana siga, min ye ayiwa segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan. Foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin ADS ma, min ye ale kuma denkɛ, aa min ye Bamagaji ye. An bɛ dankɔrɔba fɔ denmisɛnnin tɛgɛ ko ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔ k'a nin fɔ k'a wale ɲuman dɔn. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn ayiwa min ye dankɔrɔba ye, Ibrahima Karan Yara, an ka foli b'a ye. Ale dɔgɔnin de tɛ Samaru ya? N tɛ kalabanciya la. Samaru y'an dɔgɔnin ye. Ko ta i bɛ ka kumaw tɛ ta k'u a dɔgɔnin de don. Problème bɛ min? E bɛ fɛ ka jiri bɔ a fara la wa? Ayi, o tɛ, o bɛ b'o la. Ni jiri b'a fɛ, o bɛ se ka b'o la. Samaru Karan Yara. Awɔ. Karan Yara Bawudi. Ah, nin jeni. Kan'i profiter. A y'i ka naɲini. C'est mon petit frère. Lui, ale b'a ka médaille mérité. Fɛn bɛ maa o maa kunna, o kɔni ye jɔni ye wali i kɔrɔkɛ kana siga. Min ye Sylvie ye, ale tun bɛ jaw la. Mamutu Suruni, ale tun b'a ka an kanw da k'o yɛrɛkɛ. E ni ne fila tɛmɛnen kun bɛ ɲɔgɔn na. Wa salam.